Mali ni Moritani dancɛ la, dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma Pelel Siko, ni a bɛ Ɲoro marabolo kɔnɔna na, u tun ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ u ni maa dɔw cɛ minnu bɔra Moritani jamana kan ka na sigi nin yɔrɔ kofɔlen na. Ka kɛ ni Mali finitigilakaw ka wulikajɔ ye, nin yɔrɔ kofɔlen kɔni gɛlɛyaw sera ka ban. Wa min ye finitigilakaw ye, u ye forage kelen kɛ ka di dugudenw fana ma walasa u ka jiko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Finitigilakaw minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen na, u ka ɲɛmaa ni o bɛ lieutenant colonel Siyaka Kumare kofɔ, ale bɛ ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye. N'a y'a sɔrɔ ka n'u jatew b'a jira k'a fɔ ko jiko gɛlɛya de bɛ aw la yan nɔ, o kosɔn an wulila ka na ji nin lase aw ma, k'a fɔ aw ka armée malienne fana a b'aw kɔ bi, a b'aw kɔ sini, a walasa sigi ka se ka diya aw bolo. Ji nana walasa a kana ka na sigi sigi dabolo kan, walasa ka fara ɲɔgɔn kan. Nin wale in diyara Pelel-Sikokaw ye kosɛbɛ. O kama, u ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma ani Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen. Kabini fɔlɔ, mais an bɛ se k'a fɔ sisan yɛrɛ yɛrɛ de, a kɛra maliyɛnw ta halala, parce que forage senna la min y'an nisɔndiya tigitigitigi. Mali armée yɛrɛ de wulila ka taa forage sen Madina fanfɛla la, Kaɲaga fan fɛ, ka bɔ yen ka na Belel Siko, ka na kɔlɔn sen, forage sen, ka tila ka monter, ka tila misiw bɛ min yɔrɔ min na, ka wo fana monter. Donc ji camanba de bɔra. Ji min bɔra, alhamdulilah, ji ka ca. Donc an bɛ président n'a ka gouvernement bɛɛ fɔ vraiment, ni ko in a diyara an ye. Mali finitigilakaw ka nin wulikajɔ ɲɛma, lieutenant colonel Siyaka Kumare, a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma. Inshallah, jiko gɛlɛya kɔni, o résolu la bi bi in na. A ka daga armée kɔ, ka armée soutenir, walasa kɛlɛ nataw la an bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na. A ka fara armée kan renseignement diko la, hali fɛn wɛrɛ bɛ yen dɔrɔn, a bɛ se k'an dɛmɛ o la. Minnu si tɛ kelen, a ka dɔn k'a fɔ an armée malienne, aw ka sɔrɔsi de ye anw ye, an bɛ yan aw de fana kama. A y'a faamuya, inshallah, a kɛcogo bɛ nin kan sali ala. Ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na, Mali finitigilakaw ka wulikajɔ bonyanen don kosɛbɛ Mali ni Moritani dancɛ duguw la, walasa lakana ale ni basigi, o bɛ se ka segin ka na cogoya min na nin dugu kofɔlen ninnu na. VOA Banbara tɔgɔ la, Modibo Keyita ka bɔ Nara.